Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio-so HDFM de Mankana. Ni aw ka kunnafoniw ye bamanankan na. Alamɛbaaw ani yantuma ayaw bisimila buna adamadenya ani yiriwa radio-so HDFM don kibaru sanfɛ. Bidon bar kunnafoni bakurubaw la an bɛna kuma projet ba fila kurumbo karila an ka jamana kɛnɛya tigilamaw fɛ ni o ye Sandi ani Emi ye waasa ka se ka jamanadenw olu ka kɛnɛya ko sinsin. An na kuma o kan bidon bar kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye projet DP Eco maaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan nɔ waasa ka se k'u ka walalabɔw kɛ. An na kuma o fana kan bidon bar kɔnɔ ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ fɛn min ye projet min bɛ wele ko CPACH maaw olu kɔni ye kalanko dɛmɛ ta k'a ɲɛsin Segu ani Kɔkiri ani Tomiya ma. An na kuma o fana kan bidon bar kɔnɔna na ninnu de ye bakurubaw ye. Kunnafoni wɛrɛ b'an bolo k'a fara minnu kan sɔɔni an bɛna walawalali tɔw kɛ aw ye. A kana taa an bɛ segin ka na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio-so HDFM de Mankana. Tabarikala ayaw bisimila ko kura dɔnkibaru kɛnɛ ka na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ aw ye bakurubaw la cogoya min na projet Sandi ani Emi olu kɔni baaraw kurumbo karili kɛra kunungo an ka jamana kɛnɛya ko tigilamaw kɔni fɛ. Ni projet ba fila in a kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka jamanadenw olu ka kɛnɛya ko kɔni sabati. Projet fɔlɔ ni o ye Sandi ye ale kɔni sigikun de ye ka se ka jamanaden minnu ni dɛsɛ bɛ olu la ka se ka olu kɔni dɛmɛ u bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la a na ɲɛsin an ka jamana marabolo saba ma ni o ye Kayi, Sikaso ani Bayangara ye. Ni o tɛmɛna ka bɔ yen projet filanan in ni o ye Emi ye o kɔni bɛna fɛn min ye cakɛdaw sigi an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ ha ka ja ka taa se dancɛw kɔni mɔ waasa maa minnu mako bɛ kɛnɛya dɛmɛ la teliya la n'an ko ma ko urgence ka se ka o ko u ɲɛnɛbɔ. Ni projet ba fila in a kɔni sigira sen kan an ka jamana kɛnɛya ko minisiri ani ɲɔgɔn dɛmɛ minisiriso fɛ fɛn min ye ani fɔ ka taa se diɲɛ tɔnba OMS olu maaw kɔni fɛ. A baarakurumbo karili kɛra kunungo araba octobre kalo tile 15 san 2025 an ka jamana kɛnɛya ko minisiriso la. Halisa an bɛ tɛmɛ ni kunnafoniw ye. Projet DP Eco maaw u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan nɔ ka bɛn alamisa octobre kalo tile 16 san 2025 min kɔni senfɛ u ye walalabɔw kɔni kɛ u ka wulikajɔ belebeleba kan ni an ko ma ko simulation Simex o ti dɔwɛrɛ ye ka se ka kasara natola ka se ka o kɔni kunbɛn. Fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ maaw nana k'a bɔ an ka jamana marabolo caman na Tɔnbukutu, Mopti, Douanza, Gawo ani Bandiagara. Ninnu bɛɛ lajɛlen na kun tɛ dɔwɛrɛ ye an ka jamana baɲumankɛ tɔn minnu ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ buna adamadenya dɛmɛ kɔni ma ka se ka u fangaw fara ɲɔgɔn kan waasa ka se ka jamanadenw tanga ni ka bɔ faratiko kɔni mɔ. Ni projet belebeleba in fɛn min ye a kɔni lawaleyala AMSOD maaw fɛ fɔ ka taa se Solidarité Internationale ani min ye Welfinger Life Mali maaw kɔni fɛ ni u kɔkɔrɔma donna n'u kɔkɔrɔma donna Nazarala tɔnba Union Européenne maaw fɛ. Halisa an bɛ tɛmɛ ni kibaruyaw ye. Fɛn min ye ka dankari maanifin na ka da kan k'i ye maa ye k'i ye cɛ ye walima k'i ye muso ye n'an ko ma ko violence basée sur le genre. Fɛn min ye a jirala k'a fɔ ko kalo saba filanan ko o jatedenw kɔni y'a jira k'a fɔ ko maa 900 ani maa 5 ko olu de kɔni ye dankari sɔrɔ k'a da kan k'u ye cɛ ye walima k'u ye muso ye. Ni jateden in kɔni bɔra jɛkulu fɛ jɛkulu min ni o bɛ wele ko Gender Based Violence Information Management System. Fɛn min ye u y'a jira k'a fɔ ko 100 sigi la min ye musolaka 97 ko olu de kɔni ye dankarila olu de la ni k'a da u ka lahalaw kɔni kan. Fɛn min ye ko o jateden kɔni kɔnɔna na ko 77 100 sigi la ko olu ye maakɔrɔbaw ye nka 20 100 sigi la ko olu ye bogotigininw ye minnu si ma san 18 kɔni sɔrɔ. Fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ min ye tɔn jɛkulu maa 40 bɔɲɔgɔnko olu de kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ octobre kalo tile 14 ka taa bila 17 la waasa ka se ka fɛɛrɛw kɔni sigi sen kan. Fɛɛrɛ minnu kɔni bɛ a to min ye VBG ale bɛ se ka
kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na cogoya min na ani fana dangari min bɛ ta ka an balakaw kɔni sɛgɛrɛ k'a da fɛn min ye u ka musoyaw kɔni kan o dangari olu bɛ se ka dabila cogoya min na fɛn min ye ni projet belebeleba in a kɔni kɛra ni l'UNFPA olu ka kɔkɔrɔmadonni ka taa se ACR ani UNICEF fo ka taa se l'OMS fo ka taa se an ka jamana minisiriso min ɲɛsin bɛɛ muso den ani denbaya mɔ. Alisa an bɛ tɛmɛ ni kibaruyaw ye min ye Urayim Ini olu ka lasigidenso min bɛ an ka jamana kɔnɔ u kɔni b'a la ka baɲumankɛ tɔn ONG Gomi ka olu kɔni kɔkɔrɔma don u ka wulikajɔ la wulikajɔ min b'u bolo waasa ka se ka an ka jamana sɛbɛnfura kuraw ka se ka olu kɔni tanga min ye Tɔnbukutu ani Segukaw kɔni fɛ yen nɔ fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ nin bolodi ɲɔgɔnma in a kɛkun de ye ka se ka an ka jamana facɛnw ka se ka olu kɔni tanga min ye buna adamadenya o bɛ se ka jidi an ka jamanaw kɔnɔ cogoya min na ka se ka o kɛ yiriwa ale kɔni sinsin bere ye. Alisa an bɛ tɛmɛ ni kunnafoniyaw ye projet min kɔni bɛ wele ko CPACH olu kɔni b'a la ka dɛmɛ kɔni ta ka ɲɛsin Segu marabolo maaw kɔni mɔ kalanko ale kɔni nasira kɔni fɛ septembre kalo tile 29 ka taa bila octobre kalo tile 4 san 2025 min ye ni projet belebeleba in ni a kɔni lawaleyala EDECO Mali maaw kɔni fɛn min ye Segu olu ka académie ale ingénieur olu kɔni ka boloɲɔgɔnma kɔni kɔnɔna na u jɛra ni k'u tɛgɛ ɲɛsin min ye yɔrɔ 11 ma Segu kalansow kɔni kɔnɔna na o yɔrɔ ninnu waati latɛmɛ kalansow u bɛna jɔ o yɔrɔ kɔni kɔnɔna na waasa ka se ka kalanko sinsin Segu ale kɔni marabolo la min ye Segu marabolo maa ɲɛmaw ka taa fara min ye kalanko maa ɲɛmaw kan olu bɛɛ lajɛlen de kɔni jɛra ni ka nin baara in ka se ka a lawaleya ni ka a jate minɛ fɛn min ye ko nin baara in bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka kɛ jani tile 60 bɔɲɔgɔnko kɔni cɛ u kɔni ni wulikajɔ belebeleba in a kɛra min ye Segu maa ɲɛmaw olu ka bolodi ɲɔgɔnma ka taa se min ye kalanso minnu bɛ Segukaw kɔni fɛ yen nɔ olu ɲɛmayasow olu ka bolodi ɲɔgɔnma kɔni kɔnɔna na ko nin baara in kan ka lawaleya tile 60 de kɔni kɔnɔna na u wulila ni ka taa u ɲɛ da baara minnu fana bɛ sen na waasa ka se ka min ye kalandenw olu ka ekɔlisow kɔnɔna ka se ka olu labɛnni min ye kilasi 18 bɔɲɔgɔnko olu labɛnni baaraw bɛ sen na ani min bɛ tali kɛ ɲɛgɛnw olu dilali baaraw u taara u ɲɛ da o fana kan fɛn min ye olu minnu b'a la ka lawaleya min ye Kɔkiri Sebugu ani Tomiyakaw kɔni fɛ yen nɔ a ka min ye ka kɛɲɛ ni sira ale kɔni gɛlɛyaw ye o bɛɛ n'a ta dugudenw olu kɔni bɔra ni ka fɛn min ye jamana maa ɲɛmaw ka se ka u kɔkɔrɔma don ani baɲumankɛ tɔnw ni wulikajɔ belebeleba in kɔni na waasa kalandenw olu kɔni bɛ se ka kalanyɔrɔ kɔni sɔrɔ ni ka yiriwa baaraw bolo da. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radioso HDFM de Mankana. An ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an miirila kɔkan jamana ale kibaruyaw la an b'o daminɛ min ye Haïti ale kibaruyaw la min ye Médecins Sans Frontières olu kɔni ye laseliw kɔni kɛ k'u bɛna u ka soba u bɛna o kɔni datugu min ye Port-au-Prince kaw kɔni fɛ yen nɔ fɛn min ye ka a sabu kɔni kɛ gɛrɛntɛ ani tɔɔrɔ ko o kɔni b'a la ka ta ka u sɛgɛrɛ nin yɔrɔ kofɔlen kɔni na. An bɛ taa Urayim Ini ale kɔni kibaruyaw la baɲumankɛ tɔnw olu kɔni ye lasɔmini kɛ k'a fɔ ko min ye Urayim Ini u ka gouvernement ko ni a ye dɔ kɔni bɔ a ka dɛmɛw kɔni na Fonds mondial ale kɔni kɔnɔna na ko o bɛna degun kɔni lase maa min ma ko bɛ taa maa 300,000 bɔɲɔgɔnko kɔni na minnu kɔni ka saya bɛ se ka bali ko fɛn min ye ko ni dɛmɛ in kɔni tigɛra a bɛ se ka kɛ sababuya ye banabaatɔ minnu kɔni bɛ yen ni sidabana bɛ u la ani sɔgɔsɔgɔnijɛ ani sumaya tɔw ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni na kɔlɔlɔ kɔni sɔrɔ ka kɛ ni u ka dɛmɛ tigɛliw ye. An bɛ taa Gaza ale kibaruyaw la diɲɛ tɔnba ONU ani min ye baɲumankɛ tɔn caman olu kɔni ye welewelemadaw kɔni kɛ ka ɲɛsin fɛn min ye waasa min ye dancɛw olu bɛ se ka dayɛlɛ cogoya min na ka ɲɛsin Gaza kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ min bɛ ni a bɛ wele ko Rafa waasa buna adamadenya dɛmɛ min kun dalen don Gaza kan o bɛ se ka yen lasɔrɔ hɛrɛ ani baden kɔnɔna na. An lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo kunnafoniya minnu kun bɛ an bolo buna adamadenya ani yiriwa arajoso sanfɛ ka bɛn bidoya in ma o de kun ye ninnu ye a y'a sɔgɔlen to an na ni Alahu Taala sɔnna ma sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan an bɛna kunnafoni kuraw lase aw ma
ni kibaraw lasera aw ma balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salim Juara ye a k'an bɛɛ waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de Mankana.